أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين wa jabate namu biye jumaye biye lahoroma dunye ala batu ani ala nyini do kanga faraka juma dunya fe kosobe bo jabate ka do tamasho jeledu bi juma dunya na subhanahu wa ta'ala asulla kanzo nema na bamako boje wate ka do nema mi na shulembe bamako kan boje wate oye tamashe nyuma nyi sabula ambe ay wa wati mi ngono boje wate ka do oye saliba kalo yi boje wate ka do saliba kalo fenwo fani mahaya nyine Allah ta'ala bulu boje wate asorolika tili sabula mi nyeshunyi ani Allah deli astaghfirullah subhanallah boje wate ka do kawuli kasali nin kalo ngono boje wate ka do adwo minani katili ko Allah ta'ala ikada yo sebendia boje wate ta kunje ni minye oye saliba yi saliba ala bonya ala karama bi ta tengu mina oye lahiya koyi boja wata ma nyini subhanahu wa ta'ala fe ma mini lahiya fali kaka mina fali manga duguba kono bele jile tonje jele do bele jile be giri bele jile ko ngal lahiya so boja wata ma nyini Allah ta'ala fe lahiya nzoroli boja wata awajiba lembe ma minu nga minu na fali kaka ala ka noya anuyi ala ka noya anuyi ala ko kaka ala bonya kama boja wata ka do watu ku janto ni ngalo sarakati mimi bo na fulutugo bolo kadi u balma fando wajabate ikado barika ani min bala mi jani kono fanga ka buko so ya rabbi ku hakli to ala wajabate minya onga jabanai jorobana hami bana azranedu wajabate ngani ma mi mire kafo alami ni odeya onda ka ba manjuda o ala kele ba bele jele kalama nyebala wajabate manga sira sabla kele ka da minga ala bado amani ni ala fe on misra femi min jorobana boje wate Allah ta'ala ko taka bwanga amma nyini ala fe ami hami femina ami minyini anga jamana kama Allah ta'ala ko shura anga jamana ko amma nyini subhanahu wa ta'ala fe ala minye Muhammadu da minye kira Muhammadu da kafsani nyebe danda vebe boje wate ala ma fo ka bi sali ala ma fo ka bi shu ala ko ala na ka meleka nyuma bi soli kira Muhammadu ya rasulullah o ala min ni kabini kunungo fobi o ala min disuno ala min dita anya kalfama anya ko jira Allah ta'ala minga nyaonga jamana ma ala di bado ala ko shuranga anga jamana de minum bi tonyona minum bi deguna bodawla chamanjawla boje wate jahadimo keleme ka firminunga ala de ba gundudo ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana ya rabbi ya rabbana Allah ta'ala ka deguta ka fuka ya rabbi ala ka diwido ani ba manjute ala ku malu ala ku nagashi ala ku taki ambo nyina Allah ta'ala fa ala ko ke boje wate ba nyina Allah ta'ala fa jamana nyema su kalfaleme ma minu boje wate kado ala ka yele du kungolo la ala ka kilu nyanduma ala ka sira nyman jirula ala ko kaka ala ya bonya kama Muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina badaralu sayyidina usman baraka kama magani madne baraka kama bishu baraka kama amani ni subhanahu wa ta'ala fe ma nyuma minu mbanga du kolo sabe minu be du kolo jukoro nu ya ka ala ko sokato ala kama ya rabbi uluka degura kele ya rabbi ala ko anga jamana jamana de minu jamana koka minu bi jamana kono hami be mina bana be mina gela be minga boje bate kado ala de ba degu do ala de ba gela do ala ka gela inta ka bo anuka ala ko kaka ala bo amin ya rasulullah ya rasulullah ya rasulullah ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah allah la sharika la allah la sharika la la ilaha illallah la ilaha illallah karamo ibama selimu sagabe soro kana kashire ni karamo kashira dro kala ndo betuki ko de amani ala fe kana kasi lumi jamana ngono lubi hine ala kuson amin ala kanu malu ala kusuto amin amoni Allah ta'ala amin warti mi lumbi jamana ngono lubi hine mola ala kusuto ala kusuto ala kukishi amoni Allah ta'ala amin bojabate namo nyuma keli akade alai oche bojabate nyuma keli ibake min nya kadoye bojabate nyuma keli to billadi ala kange nyuma ngalai amin bojabate namu haramadenya horonya bojabate islamiya na kera muguye nyo mugu wali mabugiri mugu wali masanu mugu bojabate abika mina mi ngono iyo mina don ayi ofunyi karamko ntodon ni haramadenya de kera horonyai
hadamadenya n'a kɛra n k'i ɲininka wajabate i k'a dɔn min ye silamɛya yɛrɛ n'o kɛra bugurimugu ye walima a kɛra sanumugu ye a bɛ kɛ minɛn min kɔnɔ i b'o dɔn minɛn jumɛn t'o dɔn t'a dɔn karamɔgɔ t'o dɔn wajabate o ye sabali minɛn ye belebele e de b'a fɔ n ye don o don ala m'an kɛra maa sabalilen ye yarabi wajabate ala m'an kɛra maa sabalilen ye sabula sabali bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ sabali bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ ko bɛɛ nin ye tiɲɛ ye tarafɔtani sabali bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ sabali bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ wajabate naamu n'i b'a fɛ mɔgɔw ka siri ɲɛ e ka sabali bani nin ye tiɲɛ ye belebele wajabate a fɔ n ye n'i b'a fɛ mɔgɔw ka sɔn i ye e ka sabali karamɔgɔ nin ye tiɲɛ ye n'i b'a fɛ ka se mɔgɔw la sabali nin ye tiɲɛ ye n'i b'a fɛ mɔgɔw ka siri ɲɛ sabali tarafɔtani wajabate n'i bɛ diɲɛ fɛ e ka sabali tarafɔtani n'i bɛ lahara yɛrɛ ɲini k'i dalen don a la i b'a sɔrɔ diɲɛ na sabali belebele sigei sabali de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ karamɔgɔ nin ye tiɲɛ ye ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye alimu waliju afisi kuranɛw bana ni nafolotigi minnu bɛ yen ni ale sabali d'u ma wajabate mɔgɔ kan ka siru ɲɛ i kan k'u bonya nin ye tiɲɛ ye jamanakuntigi min b'an kunna bi denmisɛnnin jeni e ni ne n'an m'a sɔrɔ den ye an b'a sɔrɔ dɔgɔnin ye n'i y'a ye mɔgɔw b'a bonya bi ka siran a ɲɛ sabali in don dɛ n'o tɛ n'a fɔra an ka jɛ ka baara ta fo sini sɔgɔma an b'a bɔ k'a dun a tɛ bɛn nka a bɛ s'an na mun na sabali ala ka sabali d'an ma wajabate an ka jɛ k'an bolo kɔrɔta bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya kɛ kelen ye mali kɔnɔ mali kɔkan hami bɛ min na gɛlɛya bɛ min na i ɲɛ tugu k'i bolo kɔrɔta i bɛ baara min na baara in bila comme fa comme karamɔgɔ ka dugawu a bɛ taa fo lawurusi la a y'a bolo kɔrɔta aw seyidi daba tunkara i k'a ka dugawu minɛ sigei a y'a bolo kɔrɔta dɛ sheikh maa caman mago de dilanna karamɔgɔ ka dugawu la daba tunkara dugawu minɛ a ye dugawu minɛ أعوذ بالله من الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له سبحان الله لا اله الا هو رزقي كل اين عم محمد عن والله بسم الله الحمد لله رب العالمين Jekafo kaka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ bɛ tunkara non n bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Jean Baptiste Santono Jean Baptiste Santono ko a ko a jamana in kɔnɔ ni maa min ko politiki ni diinɛ tɛ taabolo kelen ye wajibate i k'a dɔn tiɲɛ don u man ka don ɲɔgɔn na nka Mali kɔnɔ bi diinɛmɔɔw i k'a dɔn o ni politiki de ka surun bi kosɛbɛ wajibate diinɛ bolofara fɛn o fɛn bi jamana in kɔnɔ a ɲɛmaa kologɛlɛ bɛɛ dɔ a ko furanjɛ in na a bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ politiki kuma na i k'a dɔn u ka hakilina jamana i k'a dɔn a kan ka taa taabolo min kan sɛbɛnnikɛla ko a fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn o ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye ɲɔrɔ sirifukɛ a kumana dɔ a ko furanjɛ in na politiki kuma don Haut Conseil islamique a Seyidi Usmani Madani Sherifa Aidara politiki kuma don Imam Mohamud Diko a fana kumana politiki kuma na ni maa saba in bɛɛ lajɛlen ka yeta i k'a dɔn n'i y'u ta k'u lajɛ wajibate hakaja hakilina min n'o ye jamana yɛrɛ ɲɛtaa ye bɛɛ y'i ta fɔ a ko min ye ɲɔrɔ sirukɛ ye min ye Buye Haidara ka bɔ ɲɔrɔ i k'a dɔn a kumana fɛn min ka i k'a dɔn a ka kutuba dɔ senfɛ min ye hakilina minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga ma kangaridaw ani wulikajɔw a kuman'o ka kosɛbɛ a ye mun de fɔ a y'a jira k'a fɔ kalo 18 min bolodara i k'a dɔn a bɔ camancɛ fanga ye ɲɔrɔ sirukɛ y'a jira k'a fɔ ale ka hakili dɔw ka dɔgɔ sabula kalo 18 maa tɛ ka wulikajɔ bakɛ kalo 18 kɔnɔ jango jamana yɛrɛ ɲɛta n'a hakilinaw i k'a dɔn kuma in kɔni bɛɛ ni masaw a ma bɛn i ma ɲɔrɔ sirukɛ kɔni y'a ka hakilina fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛrɛ sa n'i ye kuma in dun ta k'a lajɛ maa caman y'a jira k'a fɔ bilhak i k'a dɔn kalo 18 jamanajɔ la i k'a dɔn jango baara fɔlɔw daminɛni a ka gɛlɛ nka maa minnu kɔni bɛ yen n'olu ye kɔnturuw ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛ jamana yɛrɛ kuma yɛrɛ ta k'a dulon olu kɔni ko caman de ko ayi o kɔni ni ko in sera a dan na a ka dabila o don min ye nin ko in ye a ma ɲinɛ fana ka kangari da kolonɛliw ye katikaw u k'u cogo dɔn n'u y'u cogo dɔn ka wulikajɔ bolo da Tijaniya ɲɛma min ye ɲɔrɔnbuye ye i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ kuma caman in bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana hakilinaw a n'a yɛrɛ ka hakilina ɲuman bɛ tali min kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛtaa ma a y'a jira k'a fɔ camancɛ fanga ni dɔ farala kan a bɛ kɛ sababu ɲuman ye nka min kɔni ye parti politique dɔw ye olu t'a fɛ k'o kuma min u tulo la abada sabula olu kɔni ɲɛna ni camancɛ fanga banna sini bɛɛ
olu bɛ place sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn Buye kɔni y'a ka hakilina bɔ k'a bin min ye Bangɔninkaw ka dangele Usmane Madani Sherifa Haidara Haut Conseil ɲɛma a fana kumana bon Jabate a kumana min kan o de ye jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a n'a bɛ dingɛ min kɔnɔ bi wulikajɔw ani jateminɛ minnu kɛra ka kɔrɔ jouer kalo tile 30 ayiwa nata i k'a dɔn hakilina minnu kan ka boloda a y'a jira k'a fɔ min ye olu ka wulikajɔ ni cɛsiri hakaja fɛn caman b'a kɔnɔ hali ni kuma dɔw bɛ o ma sɔrɔ a yɛrɛ da nka i b'a ye k'a fɔ min ye Mohamed Maki Ba ye ale min ye 8e président ye awa i k'a dɔn Haut Conseil kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu wɛrɛ bɛ diinɛmaw ka ɲɛmaya la min fana kumana hakilina minnu dara o de ye min ye awa madrasa karamɔgɔw ye olu ka wulikajɔ ni cɛsiri janko kɔsɔ in na minnu dara kalanw kɛ ni kana jamana kɔnɔ maa 500 olu tali k'u don jamana awo kunbaw kɔnɔ waasa u yɛrɛ ka kɛ ayiwa i k'a dɔn foroba baarakɛla ye u y'o kuma fɔ o ma bɔ yen min ye Ansardine i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ awa alimamu olu ka jɛkulu fana ko fɔ wulikajɔ min bolo dalen don olu fɛ an'u ye hakilina min da Farabugu bon Jabate k'a dɔn a da ser'o fana ma sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in bɛɛ lajɛlen bi ta ka taa tɛnku politiki la dɔɔni ka sababu kɛ i k'a dɔn jamana i k'a dɔn niyɔrɔ min b'u la o fana fɔli i k'a dɔn o tɛ dajeni Usmane Madani Sherifa Haidara y'a fɔ a k'u yɛrɛ bɛn'u hakili jagabɔ olu mɛnna kɔfɛ kosɛbɛ min ye ayiwa Ansardine mɔɔw ye bon Jabate k'a dɔn jamana kuma ani jamana a foroba baaraw ɲɛnabɔli u ma kuma nka waati nataw la u fana bɛn'u hakili jagabɔ kɛ présidentsigi nata in na ayiwa min b'a dɔn min bɛ se k'a to u yɛrɛ u fɛ lata bɛ dɔn a ko n'o bɔra yen Imam Diko o fana kumana nka o ka kuma o taar'o banba kosɛbɛ i n'a fɔ gɛlɛya min kɛra salon i k'a dɔn ayiwa M5RP min dɛmɛna ni jamanatigi kɔrɔ cɛ bon Jabate ayiwa wulikajɔ bolo dalen u fɛ ka taamaw ani ŋaniyaw jira i b'a ye k'a fɔ jouer kalo tile 11 i k'a dɔn dɔw kɔni bɔnna na nin na ale kɔni y'i ɲɛsin min ma o de ye forçati sabula a fɔra k'olu de ka baara don a mana tigɛ Dawuda Dala a kɔni y'a ɲini fana min bɛ se k'a to awa gɛlɛya minnu bɛ yen sɔrɔdasiw hakilina min b'u la ka se k'olu segu u minɛ a kɔnɔ sɔrɔdasiya jango jalatigiya bon Jabate foyi bɛnnen d'u la min ye jamana in ye voté ka labɛn u fɛ voté kelen kɛ ɲuman u ka don k'a kɔnɔ kosɛbɛ Imam Diko a da sera nin kuma in ma maa minnu fana joginna walima minnu bɔra n'u nin na olu ni fɛn minnu ka kan M5RP to a la a da ser'o fana ma a y'a jira sa k'a fɔ hakaja nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye ninnu tɛ se ka kɛ abada fo jamana ka kelenya fo jamana ka bolo kelen de ta sabula ngwara dabaw ani jamana maa minnu bɛ yen ni olu ye taamaw kɛ i k'a dɔn awa waati tɛmɛnenw na a y'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen la olu bɛɛ lajɛlen ka ta bala Imam Mamadou Diko yarɔ waati kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan Code de la famille i k'a dɔn gɛlɛya ni awa yɛlɛmabolo minnu kan ka don kɔnɔ a y'i da s'o fana ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don ko kura o bɛ kɛ la révélation fasiriba n'o ye kulu badabada kulu karamɔgɔ Dabatunkara k'an bɛ ka kalimu ta kulu ko mun a ko Mali ka masakɛ kalafili san 2022 fasiriba ko su mun bɛ diya a bɛ dɔn kabini tile bin waati la a ko siga tɛ min na min ye dankɔrɔba dɔ bɛ n'o ye Seydou Mamadu Kulubali karamɔgɔ Dabatunkara ko ale fana bɛ sɔn ka kɛ garisɛgɛ dumantigi ye fasiriba ko a ko min ye Seydou Mamadu Kulubali a ko n'i y'a lajɛ a ka wuli ka jɔ a ka jamana kanu karamɔgɔ Dabatunkara ko n'i ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ maaw de bɛ ka boli kana fara kan a ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ ko fɔ n'i tɛ se fɛn na ni hakilina t'i la karamɔgɔ Dabatunkara a ka gɛlɛ ni maaw bɛna fari ka jamana kunkanko la a ko n'i y'a lajɛ tɔn min b'a bolo o de tɔgɔ ko bɛnkan ale sigira sen kan an ka jamana in kɔnɔ mars kalo dɔ tile 4 san 2021 ni ka ko bɛɛ lajɛlen jatigɛ avril kalo tile 10 san 2021 karamɔgɔ Dabatunkara k'a daminɛ don kana bila bi la ala ye diɲɛ ma don o don da tile ti bɔ ka bin ko dɔw t'u ka minɛnw ta ni kana fara jamakulu kan a ko bɛ ko dɔ maana fasiriba ko min ye juillet kalo tile 10 tɛmɛnen CICB la Bamako yan fasiriba ko jirajakulu dɔ bɛ yen karamɔgɔ Dabatunkara olu kɔni fɛnɛ ka ca fo ka dama tɛmɛ olu y'u ka minɛnw ta ni kana fara bɛnkan kan o jirajakulu o de association un autre Mali est possible a ko nin denmisɛnninakaw karamɔgɔ Dabatunkara dusukolotigiw fɛnɛ don o y'u sigi k'a lajɛ maa minnu bɛ ka jamanakuntigiya ɲini hakilina mun bɛ u la karamɔgɔ Dabatunkara u ko k'olu tɛna tile gan u yɛrɛ la koyi olu ɲɛ bɛ maa min na o de ye bɛnkan tigi ye n'o ye Seydou Mamadu Kulubali ye o tuma olu na ta jɛ ka fara kan u ka jɛ ka jamana masakɛya ɲini ɲɔgɔn fɛ a ko min ye o denmisɛnninnakaw olu ka ɲɛma o de ye Mohamed Lamini Babi ko a ko n'i ye tile ta fan lajɛ su tɛ k'u la a ko olu denmisɛnninnakaw karamɔgɔ Dabatunkara o bɛ politiki la k'a bɛ bi ma se u ye politikimaaw bɛɛ lajɛlen lajɛ min ka girin min jɔyɔrɔ o bɛ ngolofa a ko min yɛrɛ bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la an bɛ don min na ko bi
karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma k'olu tɛna tile gan yɛrɛ la a ko siga kɔni tɛ min na olu ka tɔn n'o ye AMP karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko bɛ Bamakɔ ale kin caman na a ko u ka ŋaniya ye fɛn jumɛn ye a ka walankata ka taa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ko n'olu ka miirina ye Mali ka bɔ nɔgɔ la olu ka hakilina ye u ka jɛrɛjɛkulu a ka lakodɔn karamɔgɔ daba tun kɔrɔ olu nana fara maa min kan n'o ye bɛnkan président ye ko malidenw fana ko bi ko Seydou Mamadu Kulubali a ko n'i ye ja fara ja kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko bɛ wele cogo di Dibaraden fasiriba ko n'o ye badabada kulu ye a ko siga kɔni tɛ min na a ko min ye Madu kulu ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma k'a ka da ka sunɔgɔ denmisɛnninakaw bɛ wuli ka jɔ mun na nɔfɛ bi karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma ko jaabi na mɛn a la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ révélation kɔnɔ badabada kulu ale ka sɛbɛnni Bojibotɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko émission déchaînée o don sɛbɛnni kɛbaa to a de Dirisa Adama Konatɛ Adama Konatɛ ko a ko i k'a dɔn masakɛ ɲini Bunaku kan min ye Awasira Seydou ye hakaja garijɛgɛ baba la garijɛgɛ tigi filanan o ye Aliou Bouakari Diallo ye Aliou Bouakari Diallo kana siga min ye masakɛ sigi nata ye a sɔn k'i kanbɔ a bangena min ye novembre kalo tile 18 san 1959 o don Kayikaw fɛ yen min ye sɔrɔ busoba don o tɛmɛnen kɔfɛ politiki a nana o baara bolo daminɛ o fana nana diya la kosɛbɛ Bojibotɛ n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda min bɛ yen n'o k'a ma ko Gold Pir Ag i k'a dɔn o ɲɛmaaba don sɔrɔ kɔni bosoli ani wari sɔrɔli ka jamana yɛrɛ yiriwa maa t'o fɔ Badara Aliou ye Aliou Diallo ye Bojibotɛ sɛbɛnnikɛla ko san 2012 kabini an ka jamana kɔni nana ɲaami ba manje jɛrɛkulu bɔra diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la k'u kun da an kan i k'a dɔn fo sirazira ani yɛrɛ nana Bamakɔ o waati kelen de Bouakari Aliou Diallo a nana ka jɛkulu sigi sen kan o ko min ma ayiwa min ye ayiwa Fondation Maliba ye o don Fondation Maliba i k'a dɔn o de ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ se ka dɛmɛ ta ka sɛgɛrɛ bɔ sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u degunnen bɛ o degunnen bɛ diɲɛ latigɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na olu bɛ taa ka t'olu dɛmɛ k'olu bɔ ayiwa nɔgɔ kɔnɔ cogo min Aliou Bouakari Diallo kɛlɛ daminɛ na ni nin ye janvier kalo san 2013 wulikajɔ nana boloda u ko min ma ADP Maliba a nana o sigi sen kan o ye politiki baara ye jamana ɲɛɲinini ani fanga ɲinini o baaraw nana boloda o fana janjo jara a la kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔlɔ ka wulikajɔ boloda ka jamana masakɛya ɲini a kɛra a jɔyɔrɔ sabanan a y'o sɔrɔ a la dɔw dun bɛ politiki baara in na a ka ca san 40 olu a y'olu bɛɛ lajɛlen da sɛbɛnnikɛla k'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Assemblée nationale kɔnɔna ye a ka maa caman fana bɛ yen mars kalo tile 11 san 2018 Bouakari Aliou Diallo a nana wulikajɔ wɛrɛ boloda de présidentigi min fana kɛra a ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamana fanba nana danaya ta k'a d'a kan a ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan hakili jagabɔ i bɛ taa f'a ye min ye Aliou Bouakari Diallo ye sɛbɛnnikɛla ko n'a y'i kanbɔ ɲinan tuguni président nɔfɛ a jɔyɔrɔ sɔrɔli bɛ sɔn ka barika kosɛbɛ k'a sɛbɛ kɔrɔ sinsin ka sababu kɛ n'i ye min ni min ta ka da ɲɔgɔn kan kununko a n'a ye ɲumanya min kɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye garijɛgɛ nin kun ye sɛbɛnni Dirisa Adama Konatɛ ka sɛbɛn don an ye min bɔ émission déchaînée kɔnɔ le pouce bolongɔni kunba fasiriba n'o ye Sinali ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura a ko an ka taa URD la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni bɛn ni basigi bɛ politiki tɔn dɔw kɔnɔ min ye dagaba ye a yugubalen bɛ URD la a ko URD mandi bɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sabu jɔyɔrɔ ko kɛlɛ mana na politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ni hakili ma baara kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a laban nimisa bɛ na fasiriba ko a ko ni mankan in daminɛna URD kɔnɔ kun jumɛn na Dr Boubou Cissé Ibrahima Boubacar Keita ka premier ministre kɔrɔ ale y'a ka minɛnw tali min kɛ ka na URD kɔnɔ a ko a taara don min ye jene o section na Mopti marabolo la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kabini o kunnafoni mɛnna don mun na nana caman bɛ URD kɔnɔ Bamakɔ yan ko nin bɛ se ka kɛ cogo di fasiriba ko min ye URD tigi yɛrɛ n'a bɛ tiɲɛ so bi n'o ye Soumaïla Cissé a ko siga kɔni tɛ min na n'u ye kɛlɛ kɛ ka URD fara karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Soumaïla Cissé danbɛ kaburu kɔnɔ a bɛ sɔn ka dimi kɔrɔ dɛ sabu Soumaïla ko a ko ale ka tɔn o kuma foroba tɔn don maliden bɛɛ lajɛlen jɛ don a ko n'a taara maa min jimi sira fɛ i ka na i ka far'o kan a ka jɛ a ka Mali baara a ko ni maa min nana o kuma o tɛ gɛn ka bɔ tɔn in kɔnɔ dɛ tɔn in bɛ maa de bisimila a tɛ maa gɛn a ko Dr Boubou Cissé bɛ se ka na tɔn in kɔnɔ cogo di maa dɔw ka wulikajɔ kɛ ko Boubou ka taa ka bɔ yen a ko mun de janfa bɛ yen
fasiriba ko a ko cɛngana caman bɛ URD kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora n'i y'u ka baara kɛtago lajɛ a ko siga kɔni tɛ min na URD ka taa ɲɛ o man d'u ye min ye jijukɔrɔ kɛlɛ ko de bɛ yen bi fasiriba ko min ye denmisɛnninnaka olu ka ɲɛma ale kɔni y'a lajɛ sa ni ka kunnafoni baro kɛ k'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin dɔw wulila ni k'u kangara k'a yira k'a fɔ ko Bubu Sise ka nali k'a ma diya u ye o tuma k'ale b'a fɔ k'o tɛ URD jeunesse ye dɛ k'o ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka labɛn ji jukɔrɔ ni ka tɔn ci Abdurahmane Jara ko ten dɛ o donnen don fasiriba ko Abdurahmane Jara ko n'u bɛ tɔn fɛ karamɔgɔ daba tungora dɔ farali kan o kan ka kɛ degun ye wa o kan ka kɛ dimi ye wa o de ye dɔ farali ka se kan mun na tuguni ne bɛ tila ka dimi o la fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora bolo min jabe n'u bɛ fɛ ka tɔn ci k'u dɔnnen don koyi o tuma k'u ka sabali o tuma k'u tɛna se ka tɔn in ci sabu ko tɔn in bamanen don a ko Sumayila a ye wulikajɔ mun kɛ jamana ye Sumayila taar'i da ka jamana in kanu ta dusukun na karamɔgɔ daba tungora cɛgana minnu bɛ URD kɔnɔ Mali kanu b'u dusukun na maa tɛna wuli tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ k'i bɛ n'olu ka tɔn ci olu sigilen ɲɛna ko Ala tɛ sɔn o ma fasiriba ko a ko an bɛ don min na ko bi min ye Amedi So ale bɛ a n'a ka jamakulu nana fara URD kan Mamadu Igor Jara o n'a ka jamakulu nana fara URD kan Bubu Sise o n'a ka jamakulu nana fara URD kan a ko mun tora bilen min ye ɲɛmaaya ye sa kɛ fasiriba ko a ko min kɔni URD ye karamɔgɔ daba tungora ko ni Ala ma kunnaja kɛ a ko URD bɛ sɔn ka kɛ adima ɲɔgɔnna ye dɛ sabu jɔyɔrɔ ko kɛlɛ adima kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora ko ye adima fanga dɔgɔya kosɛbɛ ni k'a coron a ko an bɛ don min na ko bi hali bi adima a b'o zanni kelen-kelenya la o tuma ko URD ɲɛmɔgɔw kan k'a lajɛ k'u sigi ka tɔn in lajɛ o tuma k'u ni masakɛya tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wa o waati man ka kɛ kɛlɛ ye o waati man ka kɛ sama-samali ye o waati kan ka kɛ ɲɔgɔn faamu ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le pouce kɔnɔ Basinali ale ka sɛbɛnni don Bajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point ye o don Poli Yapin Gesan nin y'a ka fasiri ye Bajibate k'a dɔn jamana sariyatigiw u kɛlen bɛ ka nɔfɔ da ka nɔfɔnkura bɔ fo yanni Abidjan Bajibate u bɛ maa min nɔfɛ jamana kuntigi kɔrɔ denkɛ don Karimu Keita Karimu Keita i k'a dɔn maa gansan dɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ ni ka san danbɔ poids kelen min bɛ bɛɛ lajɛlen nɛngu kan o ye Karimu ye Bajibate k'a dɔn Karimu Keita tiɲɛ don jamana kuntigi denkɛ tiɲɛ don fana jamana kɔnɔ wulikajɔ caman kɛra i k'a dɔn fɛn caman ye ɲɔgɔn majɛ a bɛɛ lajɛlen dara a wa Karimu Keita kun a tiɲɛ n'a nkalon kiiritigɛlaw b'a fɛ k'o de bɔ ɲɔgɔn na nka min kɔni ka gɛlɛ a bɛɛ lajɛlen ye o ye maafaako ye maafaako min n'o ye Birama Ture ye o fɔ ale kɔni i k'a dɔn o turu talen don k'a da kun tiɲɛ a n'a nkalon kiiritigɛlaw b'a fɛ k'o de dɔn o de la sariyatigiw ye a wa mɔɔnɔ bɔ ni ka kunkan bɔ i k'a dɔn jɛsɛgɛ naani a wa polisisow o mana Karimu ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a siri kɔlikɔli ka na da u kɔrɔ Bajibate i k'a dɔn o de ye mandat international ye o don Bajibate nin kuma min fɔlen filɛ sɛbɛnnikɛla ko Karimu yɛrɛ kɔni minnu n'a ka surun n'a bɛ Abidjan n'u n'a ye ɲɔgɔn ye a ko ale jabajɛlen don sabula ale nani jamana in kɔnɔ a t'ale tɔɔrɔ wa ale labɛnnen bɛ ka na tiɲɛjala di a wa kiiritigɛlaw ma min b'a jira k'a fɔ ale nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli Karimu ka nani Bajibate i k'a dɔn a maa caman jɔrɔlen bɛ sabula fɛn caman dogolen bɛ nkalon caman dalen don Karimu na n'a nana minisiri kɔrɔ caman bɛ yen Bajibate a caman bɛ duuru dɔ fiɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko Karimu bɛ ninnu dɔ fo k'a fɔ k'a to ten sabula a n'u jɛra a y'u ye ko caman na Bajibate i k'a dɔn caman bɛ yen o y'i kelen ko ka taa nkalon caman da Karimu na k'i yɛrɛ bɔ a la ni Karimu kumana don o don jamana in a bɛ duuru i ko kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko politiki ma u fɛɛrɛ dɔnnen don Bajibate caman bɛ giringajɔ la i k'a dɔn Karimu kana na sabula n'a nana min ye ko caman ye o ɲɛna dɔn ni Karimu kumana bɛɛ a caman bɛ giringajɔ ni vɛsi don ni dulokiba don la Bajibate i k'a dɔn o caman bɛ taa kaso kɔnɔ a ko i k'a dɔn jamanakuntigi denkɛ Karimu Bajibate tiɲɛ don jamana a waatilama tun bɛ Karimu bolo a ka taa ka segin ni ko caman gɛli Bajibate o tun bɛ Karimu bolo nka nganamu ani ayiwa karabu caman min fɔ yalima nin bɛɛ lajɛlen bɛ Karimu na wa yalima Karimu kelen ye nin bɛɛ kɛ wa o ɲininkali tɔ bɛ bi min kɔni ye nakunba yɛrɛ ye n'o de fɔlen don o de ye kamalen min n'o ye Bagadajikaw ka den ye an y'olu baarakɛ ɲɔgɔn Burama Ture a bɛna ɲininka o de la nka a yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ale jabajɛlen don ale kɔni a jabajɛlen don nin ko in na piya sabula i k'a dɔn a kɔni a da porosera ka kuma fɔ minnu ye a ko ale labɛnnen don ka na jaabi di maa min ni maa min kɔni bɛ ko in na a ko tiɲɛ ka se ka dɔn k'a bɛn'o fɔ a ka teliya dɛ nin kun ye sɛbɛn ye Poli Yapin Gesan ka sɛbɛn don an ye min bɔ le point kɔnɔ
Nouvelle Horizon karamɔgɔ daba tun kɛra Demba Konte ni ye ale ka sɛbɛnni ye Demba ko mun a ko an ka taa CICB la min ye CNT ale jabalaba fasiriba ko maa minnu bɛ ka débito nɔrɔ bila n'o ye conseillers ye fasiriba ko ko maa caman kɔni bɛ u t'u ta kun dɔn fasiriba ko n'i y'a lajɛ débité ale bɛ sigi bolokɔrɔta la nka min ye CNT cɛbaw ye karamɔgɔ daba tun kɛra olu sugandira k'olu sigi waati yɛrɛ cogoya kama débito ka baara ye sariya tali ni jamana gouvernement kɔlɔsili min ye olu ka se k'o baaraw boloda a ko nafolo bɛ ta ka d'uma maaw ka l'impôt ni taxe do karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka kuma jamana baara kan nka ko min bɛ fɔ nin ko in na o député minnu bɛ n'o ye conseillers ye karamɔgɔ daba tun kɛra k'u caman bɛ u t'u ta kun dɔn dɛ sabu ko n'u b'u ta kun dɔn u bɛ ka baara minnu kɛ bi k'u ta kɛ fasiriba ko a yera k'a fɔ tile fila in na lajɛ kumaba minnu bɛ kɛ CNT la karamɔgɔ daba tun kɛra maa minnu kan ka y'a kɛnɛ kɔnɔna la o kuma ko jama tɛ dafa mun na maa caman de kɔni bɛ u b'a yira k'a fɔ ci bɛ n bolo o kuma tan tɛ ne bolo o kuma a ye tɛmɛ n'aw ka baara ye ne na taa mago la e dun bɛ sara o de kama fasiriba ko min ye minisuma ye jɔ kun tɛmɛnen ye o kuma ale y'a kanu ni ka taa wasabilen kɔnɔ ni ka taa Maliki Jaw a n'a ka cɛdenw na kuma ɲɔgɔnya sabu min ye Nations Unies ye ale ka mandat kura min n'o sugandira karamɔgɔ daba tun kɛra mandat in bɛna boli sira minnu fɛ wasadenw ka se k'u ka hakilinaw ta k'o di baara kura min kan ka boloda Mali kɔnɔ a ko kan ka kɛ don belebeleba ye maa minnu sugandira ni ka kɛ conseillers ye karamɔgɔ daba tun kɛra u bɛɛ de tun kan ka ye kɛnɛ kɔnɔ ni k'u da don o kunkanko la o kuma min ye minisuma ma u k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw labɛnnen don nka min ye minisuma maaw ye maa minnu tun bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra ko bolodongoni tun bɛ da la a kɛra ɲigin da ye fasiriba ko ɲininkali de bolola min ye wasaden tɔw u taara min ko min m'a wele u b'a fɔ k'ale taara ka ci la ale taara mago la ko aw minnu bɛ aw ka tɛmɛ n'a ye fasiriba ko aw minnu bɛ aw ka tɛmɛ n'a ye aw taar'o kama wa karamɔgɔ daba tun kɛra an ka l'impôt n'an ka taxes bɛ di aw ma aw ka sariyaw ta aw ka gouvernement ka baaraw kɔlɔsi aw ka malidenw ka hɛrɛ n'u ka nafa aw k'o ɲɛɲini ka na karamɔgɔ daba tun kɛra ni maa min y'i ban o ma o kan ka kɛ cogo di ni k'o gɛn ka bɔ yen fasiriba ko min ye Maliki Jaw ale min ye ɲɛmaaba ye sigima in ka kɛ ka nin lajɛ maa o maa k'o de kɔni tɛ ka ye plénière kɔnɔnaw la karamɔgɔ daba tun kɛra sariya gɛlɛn de kan ka ta o kama n'u b'u sigi a ka k'u ɲɛna u k'u sigi hali n'u tɛ kuma walima a ka minɛ u la k'a di maa wɛrɛ ma o de ka ɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ n bala bɛ tɔgɔ de Bojibate ne bɛ n keleku Bojibate ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min i k'a dɔn n'a to a tununen dunna nka taalen ɲɛfɛ n'a mɔmɔ k'a da i tulo kan nka maa min kɔni ye sɛbɛnnin kɛ a to a de ko Dawuda T Konatɛ o don Dawuda T Konatɛ ko a ko de Bojibate i k'a dɔn an ka taa INPS la mun bɛ Bojibate k'a dɔn janfa ani dabiri bɛ INPS la miliyɔn kɛmɛ 8 miliyɔn kɛmɛ 5 miliyɔn 200 Bojibate i k'a dɔn INPS a agent dɔw bɛ yen o kɔni t'olu bolo foyi ye o kɛr'u bolo Bojibate i ko tobi na nugu la kabako sɛbɛnnikɛla ko a ko de min ye Madame Sidibe min ye Zaminatu Sise o don ale min ye INPS directeur général Bojibate nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na a ka gɛlɛn i k'a dɔn directeur si ɲɛna a bɛ se ka bɔ a kalama walima a ma wuli ka dɔ kɛ nka sɔmin kelen min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli i k'a dɔn o bɛ sen na bi Bojibate INPS ɲɛma caman datɔ filɛ kaso la i kana siga sabula Bojibate i k'a dɔn sɔmin kɛra a bɛ ni ka waati jan bɔ jaa i k'a dɔn INPS agent Bojibate k'a dɔn nganamu ni sɔni de bɛn ne don ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔni u bara k'a pɔcɔ cogo min u b'a pɔcɔ Bojibate sɛbɛnnikɛla ko ni kuma in fɔra i ye i dabali bi ba a bi san caman bɔ Bojibate i k'a dɔn ayiwa INPS maa minnu ka sara bɛ bɔ yen retraité tɛ wa Bojibate i k'a dɔn ni min ka sara ye 20,000 ye Bojibate i k'a dɔn machine dɔ bɛ yen u bɛ se ka dɔn machine kɔnɔ k'u yɛlɛma ten Bojibate ka se ka juru 1 fara a kan a bɛ kɛ 1 million ye ɔ 1 million mana fara a kan Bojibate o papier de bi falsifié ni ka t'o bɔ fan wɛrɛ fɛ nka maa kelen se ka nin kɛ dɛ Bojibate sɔmin kelen don k'a fɔ maa caman de jɛlen don min ye retraité ka wari ye Bojibate u bara k'a ŋanamu cogo min u b'a ŋanamu sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa sɛbɛnnin ye document ye n'u ye 1 million fara kan u b'a imprimer k'a bila ka taa comptabilité la comptabilité bi wari sara Bojibate wari m'a sara agent min ye awa zoro fara 100 kan Bojibate i k'a dɔn u bɛ sɔrɔ k'o million kelen sama retraité ka 20,000 o ma tiɲɛ olu yɛrɛ ka sɔni wari i k'a dɔn dafara o tuma u bɛ sɔrɔ ka jɛ k'o tilaw ni ɲɔgɔn
jɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔminde kɛra nin na bɔjabate a bi waati janbɔ agent caman de bɛ yen minnu bɛ nin ganamu na INPS la sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'olu nana sɔmi bɔjabate olu nana wulikajɔ bolo la k'u b'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye ɲininkali bolo dasa dɔɔni bɔjabate i ka dun mana maa ma ɲininka u b'a fɔ a kana na n da don kuma na bɔjabate nin zunba kule minnu bɛ INPS la villa bɔjabate i ka dɔn immeuble u kɔni bɛ wari in sɔrɔ cogo min u bɛ taa dasi siman di nɛgɛ la bɔjabate fa bɛɛ lajɛlen na a yɔrɔ yɛrɛ dɔnnen don bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko olu nana ɲininkaliw bolo da sa min kɔni ye telefɔniciw ye u ka se k'a ɲɛdɔn min ye directeur des services informatiques Maane Keita u y'o wele k'o ɲininka u k'u ma jɔnkala ka nin kuma in ne tɛ fɛn dɔn nin na o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ service de gestion i k'a dɔn a ye wuli ka taa gestion des pensions a bɛ t'o fanfɛla la n'o tɛ anw kɔni ye sɛbɛnnikɛlaw ye masi de kunna ne tɛ fɛn dɔn nin na bɔjabate o tɛmɛnen kɔfɛ u nana wulikajɔ bolo da ka maa wɛrɛ ɲininka i k'a dɔn o fana ko ne n tɛ fɛn dɔn nin na bɔjabate u nana gɛrɛsa ka gɛrɛ fo ka taa se i k'a dɔn ɲɛmaa dɔw ma olu y'a jira k'a fɔ anw tɛ se ka kuma koyi nin ko min filɛ nin ye fo ayiwa yamaruya ka bɔ sanfɛla la an bɛ min dɔn an ka sɔrɔ k'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko in dɔnnen don bɛɛ lajɛlen dadennen don bɔjabate u bɛ ɲɔgɔn dɔn sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔ ni jateminɛba ye chef du service min ye Usumani Sila ye o y'a juru la k'a fɔ nin kuma min filɛ aw da nin n fana se ka kuma ni direction générale mɛnɛ yamaruya kuma a yamaruyalen tɛ n bolo direction générale bɔjabate i k'a dɔn ɲɛmaaba yɛrɛ min ye madame Sidibe Zelematu Sise u laban i k'a dɔn u sɔrɔla ka sɛbɛnni kɛ k'o ɲininka k'a fɔ an b'a fɛ k'i ye u mɛnna mɛnni n'a ta bɛɛ min ye a bɔ directrice laban nan'u jaabi sa sabula olu tɛ ko daminɛ k'u t'a dabila mankan min bɛ sen na i k'a dɔn wulikajɔ min bɛ sen na directrice a ko i k'a dɔn n tɛ se ka kuma sabula a ye min fɔ an yɛrɛw bi sɛgɛsɛgɛli la sɛgɛsɛgɛliba de bi sen na i k'a dɔn INPS kɔnɔ i k'a dɔn kuma min n'an nana jaabiw sɔrɔ sa jaabi fɛn o fɛn mana bɔ a la a ka tigɛ a kan ka da la n b'a wele k'a ɲɛfɔ a ye nka n'an tora ka kunnafoni dɔw di sisan i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn enquête ka gɛlɛya a ko olu kɔni y'o kuma min u taara nin b'a jira k'a fɔ olu sɔmina min na n'o ye sonyaliba min bɛ INPS la nkalonda la sabula min ye directrice ye madame Achida Sidibe n'u k'a ma ko Bijou o fana ye conseiller technique ye i k'a dɔn directrice générale INPS i k'a dɔn kɛrɛfɛ ale chargé de communication na o fana y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye hakaja i k'a dɔn nin bɛna kɛ mankanba ye mankan min n'a fanga bɛna bonya INPS la kosɛbɛ nka a mana tigɛ don aw da la ɲɛmaa ye min f'u ye o de ye sɛgɛsɛgɛli o sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na bɛɛ lajɛlen ka t'o kɛrɛfɛ ni enquête banna maa min ni maa min tɛgɛ mana ta a tɔgɔ bɛ fɔ ɲɛmaa ye min kɔni jɛlen don INPS kɔni bilama a kɛn bɛ wo ba de ye bɔjabate i k'a dɔn ni 20,000 kan ka di o tɛ 100 000 ye n'i ye juru kelen fara 100 000 ka kun a ma kɛ 1 million ye bɔjabate o 1 million dama min bi bɔ ni min da ye 200 000 o bi juru fara o kan o ye 2 millions min da ye 300 000 n'i ye juru kelen fara o kan o ye joli ainsi de suite wari min bɔra bi INPS kɔnɔ bɔjabate i k'a dɔn a 200 millions a 500 millions 800 millions 900 millions bɔjabate dan t'a la. k'u ka kasobon furan bɛ taa kaso la nin mun ye sɛbɛn ye Dawuda T Konate ka sɛbɛn don an ye min za olu ka bɔ n k'i ɲininka sɛbɛnfura kɔnɔ sɛbɛnfura min ayiwa n tora n yɛrɛ la koyi a tɔgɔ yɛrɛ de kɔni dunna o tuma an bɛ tila k'a ɲini ne bɛ n tigɛ don i tɛgɛ don karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don l'indicateur du renouveau o don fasiriba n'o ye Yakuba Dumbuya a ko jɔn de bɛ fɛ ka min ye Asimi Goyita karamɔgɔ Daba Tunkara a ye ŋaniya ɲuman min ta ni ka balo tila jɔn de bɛ fɛ ka cuwa tiɲɛ fasiriba ko a ko Mali ta a deliko dabila min ye namara ani yuruguyurugu karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a fɔ ko o de bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko min ye juwakun tɛmɛnen Asimi Goyita a ye pankuru ta ni ka taa Mopti fasiriba ko min ye balo tila ye a taar'o la ni ka tila ka taa ɲɛda dugudenw kan karamɔgɔ Daba Tunkara ka kɔn Asimi ka tagali ɲɛ kunnafoniw tun bɛ k'a yira k'a fɔ Mopti marabolo la yen man di ni jamana ma wuli ka jɔ kɛ kɔngɔ bɛna maaw fa sɛnɛ ma se ka kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara baara tɛ ka se ka kɛ balo a kan ka feere yɔrɔ min na balo tɛ ka sɔrɔ yen maa minnu bɛ k'u mago bɛ balo la bi o de dagosi ka bɔ fasiriba y'a jira k'a fɔ maa 1,000,000 ani maa 300 bɔɲɔgɔnko karamɔgɔ Daba olu de bɛ ka balo maa kɔnɔ n'o tɛ kɔngɔ bɛn'u fa fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Asimi ye a ko baasi t'a la jamanadenw y'a ka welewele kan na mɛn o tuma ye wuli ka jɔ kɛ Mali a n'a dɛmɛbaaw Japon ka taa bila Chine na karamɔgɔ Daba Tunkara balo kɔni a nana Mali kɔnɔ min musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 23 la balo nalen o tuma a fɔra ko k'a tila Mali région bɛɛ lajɛlen ka se k'i niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ min ye tɔni 43 bɔɲɔgɔnko don fasiriba ko min ye Mopti marabolo ye o tuma dugu belebele 3 bɛ yen min kɔni o balo kan ka bɛn tɔni 1,900
segimo n'o ye jene tɛnɛnkun iwaru o tuma ko balo kɔni o tunnen bɛ o tunna dɛ jene tɛnɛnkun iwaru Asibu Goita ni bɛ min na ayiwa kati i tɛ bɔ sɔnjuma in na i ka taa Moti i taara balo min di jɛnɛkaw ma u ma sɔrɔ dɛ Iwarukaw ma a dugu sabanan jumɛn jɛnɛ Iwaru tɛnɛnkun ani tɛnɛnkunkaw Asibu Goita i tulo bɛ n kan na n'i ma wuli ka taa fa bɔ ninnu na i ye balo fɔ fɔ de u y'a bɛɛ minɛ u y'a bɛɛ ŋanamu a bɛ dɔ fa bi Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ tunkara nin y'a kɔnɔ suli nin y'a bannen o a bɛ taa a ka teli a bɛ taa a tɛ si a ka teli ko dɔ fa bi nin dugu in na ye Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ tunkara n'o ye Yakuba Dumuya a ko n'i y'a lajɛ tɔni 1,800 o kan ka tila guwaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko maaw kan ka kilo 50 de sɔrɔ Fasiriba ko a ko dɔw bɛ yen olu kɔni taara u ka kilo 50 nɔfɛ min taara ka d'u ma i b'o dɔn ayi lɔgɔti boîtini 2 la hawla wala quwwata illa billah kilo 50 fɔra ye ka sɔrɔ ma se e sele ke nin yɔrɔ ko président ko ke nin yɔrɔ lɔgɔti boîti 2 ko kirisi ye dɔw bana de Fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tunkara dutigi caman bɛ yen u y'u bolo da u da la u dabali banna an y'a mɛn ko balo nana an y'a ye télévision na balo nana anw nin yɔrɔ bɛ se ka kɛ lɔgɔti boîti 2 cogo di a bɛ gɛlɛya Fasiriba ko maa minnu bilala tilali la olu de ye nin ŋanamu baara in boloda balo min n'a kan ka di ni dugu kofɔlen 3 ma karamɔgɔ de b'a tunkara ko balo yɛrɛ k'a bɛ magasin dɔ kɔnɔ feereli la ka ban koyi payi a filɛ wa o magasin ninnu olu dɔnnen don Moptiw Fasiriba ko o tuma min ye Asimu Goyita ye n'a sigilen bɛ k'a ka wuli ka jɔ maa minnu bɛ ni kɔngɔ bɛ n'u faga u ka balo ko bɛ ka feere jɔafiya la ka kura ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba Dumuya ale ka sɛbɛnni don Bajabate naamu an bɔra ka sɛbɛnfura min kala INPS ka sɛbɛnfura ye dɔ ye kunnafoni caman k'a tɔgɔ de investigateur voilà le journal s'appelle le journal investigateur kani ce voilà Bajabate Tezara premier mɔna ka ban an k'o min fɔlɔ sumaya dalen don karamɔgɔ dɔ b'a tunkara n bala cogo bɛ di Bajabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui o don Bajabate k'a dɔn sɛbɛnni kɛrɛba a tɔgɔ de ye ko ABH Bajabate naamu i k'a dɔn wari mɔgɔ wɛrɛ tɛ wari la i k'a dɔn a ka hadamadenya dilan o don mɔgɔ wɛrɛ tɛ wari la i k'a dɔn a ka maaya dilan jamana yiriwali ani jamana ɲɛta naamu n'o fɔra wariko la a fɔ wari mara yɔrɔ min n'u k'a ma ko BDMSA tiɲɛ don banki min n'a bɛ bankiw ɲɛ farafinna banki min awa ni Mali banki fɔlɔ don Bajabate ka malidenw jigi tugu hali maliden minnu damana n'u bɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn ka taa banki saradaw kɔrɔ a fɔ BDMSA o don Bajabate i k'a dɔn BDMSA min ye kunungo ye Sénégalikaw fɛ yen i k'a dɔn sɔrɔ bosoba minnu bɛ Sénégal maliden na walima Sénégalika olu nisɔndiyara kosɛbɛ sabula i k'a dɔn wari bondo ka taa yɛrɛ k'u kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma in kun fɔra a kɛra sababa ye hali min ye awa BDM ka bolofara Dakaro Bajabate k'a dɔn a dayɛlɛla kunungo alamisa don min ye ministre de l'industrie et du commerce Mahmoud Ould Mohamed ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye directeur financier compétitivité du Sénégal Bamba Ka ale tun bɛ Sénégalikaw ka ministre nafolo jɔyɔrɔ ministre ale tun b'o nɔ na min ye awa Ablaye Dawuda Jalo ye Bajabate k'a dɔn kɛnɛ kan min ye awa BDMSA a ka conseil d'administration président Ahmed Mohamed Aga Hamani i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan BDMSA a ɲɛmaaba n'o ye Birahima Amadou Haidara ye a fana tun bɛ kɛnɛ kan Mali chambre de commerce et d'industrie président Youssouf Bachil a fana tun bɛ taama in ɲinama kɛ Sénégali i k'a dɔn wari bosobaw nafolo bosobaw ani kɛnyɛrɛyew homme d'affaires baw Sénégali ani maliden minnu sigilen don Sénégal ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan u ka nisɔndiya ni ka se k'a jira min ye groupe BDM ye Bajabate a ka walankata fo ka taa n'u dɔ dayɛlɛ Sénégali o b'a jira k'a fɔ banki in ka kɛnɛ ni sabula groupe BDM Bajabate i k'a dɔn awa Marakukaw ka banki bolofara min bɛ yen n'u k'a ma BMC a n'olu jɛlen bɛ baara la Bajabate i k'a dɔn IMOA kɔnɔ ministre Mahmoud Ould Mohamed a y'a jira k'a fɔ BDM ka bolofara min bɛ Sénégal Bajabate nin bɛna kɛ sababu ɲumanba ye Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛ se k'a tɔ sɔrɔ yɛrɛ bosoli
i k'a dɔn ka sɛbɛkɔrɔ jidi bedem farafina yɔrɔ ka dɔgɔ i k'a dɔn a kelen tɛ ka t'i wada yɔrɔ min na nin bɛɛ kun ye sɔrɔ busuli Senegalita in tɛmɛnen kɔfɛ sigi kelen don ka Togo kɔnɔ Bɔ Jabate o fana bɛna taa dayɛlɛ Lomé jamana na sɔɔni Bɔ Jabate n'o bɔra yen i k'a dɔn a bɔ bedem directeur Birama Amadou Touré a nisɔndiya ani baara ani wulikajɔw kɔnɔ Bɔ Jabate a ye fɛn caman ɲɛfɔ a ko Bɔ Jabate k'a dɔn Senegalikaw ka nin bolofara min filɛ nin ye nin ye dabali ye min tigɛra a bi waati jan bɔ k'a fɔ bolofaraba dɔ bɛna dayɛlɛ Senegal Bɔ Jabate sisan kɔni a ko kɛra sɛbɛko ye Segu Kante bilen maa min bɛna bila a ɲɛmaya la o de ye madame Fatumata Gise Daw ye Bɔ Jabate i k'a dɔn san 30 a bi banki baara la jango bedemu kɔnɔ a b'a dɔn a b'i bolo dayɔrɔ dɔn Bɔ Jabate denmisɛnninw caman talen b'a bolo Malidena ani Senegalikala minnu bɛna banki in baara kɛ Senegalikaw fɛ yen o kuma jɔrɔ t'u la Bɔ Jabate k'a dɔn wulikajɔ ani banki yɛrɛ nafa banki bi baara o baara kɛ n'o ye bedemu Mali kɔnɔ Senegal fana o sigilen don yen u jabala bɛ immeuble clair Afrique ni o bɛ n'o bɛ Uri Malfan Bɔ Jabate i k'a dɔn place de l'Indépendance Dakar Plateau a ko Bɔ Jabate k'a dɔn min ye nin wulikajɔba in ye nin hakilinaba min farala ɲɔgɔn kan cɛbaw fɛ Bɔ Jabate a b'a jira k'a fɔ Mali ni Senegali cɛ i k'a dɔn sɔrɔ busuli min ye nafolo yɛrɛ donnen bala i k'a dɔn wari ka se ka jiidi min ye sɔrɔ busobaw ye u ka lafiya sɔrɔ kuma in sɔrɔla Mahamudu Ould Mohamed Da Bɔ Jabate o de la i k'a dɔn banki nana dayɛlɛ Senegalikaw fɛ yen Senegalikaw ka minisiri min bɛ nafolo kɔnɔ Bambaka o fana kumana a y'a jira k'a fɔ Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ nisɔndiya da don jango wari ɲini na min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri Bɔ Jabate i k'a dɔn Birama Amadou a y'a jira k'a fɔ nin t'a da ye sabula u ye miiri kɛ ka taasi kɛ Senegal ni Mali cɛ nafolo min bɛ munumunu ni ɲɔgɔn cɛ wari in ka don bɛrɛ la wari in ka don i k'a dɔn mara ɲuman na Senegalika ni Maliyɛn bɛnn'a kan k'a fɔ nin banki ka dayɛlɛ u fɛ yen min ye bedemi yɔrɔ Birama Amadou banki ko laharayaw la Bɔ Jabate k'a dɔn ale de bɛ fɛn fɔ maa ye sa maa tɛ fɛn fɔ a y'a jira k'a fɔ Senegalita tɛmɛnen kɔfɛ u kɛlen bɛ ka wulikajɔ boloda a jatew bɛɛ lajɛlen kɛlen don a faamuyali bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka ban yanni sɔɔni cɛ i k'a dɔn Togo Lomékaw fɛ yen sɔɔni olu fana bɛn'u dama ta banki sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye jamana fila gɛrɛli ɲɔgɔn na jamanaden minnu n'olu ye sɔrɔ bosoba ye Bɔ Jabate a bɛna kɛ sababu ye i ka don ka wari donnen bɛrɛ la sabula n'i ka wari bɛ banki kɔnɔ Bamakɔ yan bedemu na a bɛ n'a fɔ a bɛ Senegali a bɛ n'a fɔ a bɛ yɔrɔ tɔ ninnu fɔ a bɛ yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin nana fara san 2005 min ye BDI Côte d'Ivoire BDI Burkina Faso Bɔ Jabate i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bedemu ka bolofara ye Faransikaw fɛ yen dɔ bɛ yen i k'a dɔn bedemu ka biro fana min ye Espagnekaw fɛ yen Bɔ Jabate yanni sɔɔni cɛ o fana bɛ sigi Togokaw fɛ yen tile damadɔ i k'a dɔn o fana kun k'a bɛna bɔ ɲinama kɛ Benin kɔ Niger Bɔ Jabate nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛra k'a ɲɛdɔn kɛ ka ban kuma in sɔrɔla Birama Amadou Haidara Da anw ka Segu Burama Haidara Allah nafolotigi Bɔ Jabate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin kɔni bɛna kɛ hakilina ɲumanba ye client minnu bɛ yen Bɔ Jabate u ka nafaba sɔrɔ sabula i k'a dɔn Senegal ni Bamakɔ Senegal ni Mali Bɔ Jabate nin bɛɛ lajɛlen jamana kelen ye min bɛ kɛ sababu ye ka ko yiriwa o ye nafolo ye directrice min bɛ ko in kunna madame Daw Fatumata Gise Bɔ Jabate k'a dɔn a na dɔ fara jɔyɔrɔ kan ka dɔ fara baara kan ka dɔ fara hakilina kan fɛn min ɲininen b'a fɛ i k'a dɔn ka se ka kɛ sababa ye PCA BDM n'o ye Ahmed Mohamed Agamani Bɔ Jabate a fana ye foli ni tanu kɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn se b'u ye banki ko la u n'a wulikajɔ boloda ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ɲinan banki ye sɔrɔ min kɛ miliyari 25 fo miliyari 50 san 2021 u b'a jira k'a fɔ jɔnkala banki i k'a dɔn tɔgɔ min fɔlen don a la jamu min fɔlen don a la Bɔ Jabate a b'u kunnama bɔ nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la Soir de Bamako wula karamɔgɔ de b'a tun ne bɛ n tigɛ don Fasiriba n'o ye Yusufu Konate Yusu a ko conseil des ministres min kɛra arabadon karamɔgɔ de b'a tun min ye jamanakuntigi a ye yɛlɛma bolo caman da yɛlɛma minnu kɛra a ko ala kumaba o de ye maa kologirin 2 ye maa minnu bɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka ministre kɔrɔw don a ko min kɔni Yamusa Kamara ale ye finitigi ye générali don an ka jamana in kɔnɔ Fasiriba ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye a kun b'o kɛrɛfɛ kosɛbɛ o ka danaya tun b'a kan o
jɛra ni ka baara caman boloda manguya tilala ka na sɛgɛrɛ min ye bererusi maaw ka faali ko kuma ye karamɔgɔ Dabatungara a kora ka jɛ a jɛlen ka ban kuma min na a y'i bolo da sɛbɛn kan ni ka livre bɔ k'o ɲɛsin diɲɛmaa ma ma part de vérité ale ka tiɲɛ min ye nin ko in kɛra kɛcogo min na karamɔgɔ Dabatungara o y'ale ko ka jɛ k'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ nin ko in na fasiriba ko a ko min ye général Yamusa Kamara a sigilen bɛ muɲu kɔnɔna la min kɔni a kolen kɔ ka jɛ bererusiw ka faali la min ye Asimi Goyita ye ale ka fanga bolo u filɛ ne k'u sigi k'a lajɛ a bara ta jamana mako b'a la min ye secrétaire permanent du conseil de sécurité nationale a taara ni k'a ko ɲɛma ye fasiriba ko min ye ni jarajakulu ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka finitigilakaw ka baara la maa min kan ka bila ye maa min bɛ jamana dɔn maa min bɛ Mali fini dɔn karamɔgɔ Dabatungara maa min yɛrɛ hakili sigilen bɛ a ko maa taara ka bila ye maa min n'a ka kan ale fana ma tɛmɛ ka bɔ yen professeur Sambaso karamɔgɔ Dabatungara ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye banajugu in nali ye a ye wuli ka jɔ min k'a la n'o ye coronavirus ye n'o ye Ebola ye a ko o tɛ fɔ ka ban a ko maa fana don maa min tɛmɛna ka di maa min bɛ ni baara kanu b'a dusukun na a ko professeur Sambaso ale taara ni k'a kɛ INSP o ɲɛmaaba ye fasiriba ko a ko professeur Sambaso taara ka bila jarajakulu min kunna Mali fana jigi belebeleba ye yen ye sabu min ye scientifique ka ko ɲɛdɔn u ka sɛgɛsɛgɛli o bɛ kɛ yɔrɔ min na o kuma ale de y'u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye a ko k'o fana tɛ yɔrɔncini ye a ko ni maa fila talen ka bila ni jɔyɔrɔ la karamɔgɔ Dabatungara k'a bɛna dɔ fara Mali o ka ɲɛta kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Youssou Konate ale ka sɛbɛnni don bon ɲɔgɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Nouvelle Horizon a bɛɛ ye kelen ye sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Gawusu Tangara Gaston ko a ko ayiwa an ka taa douaniers fɛ yen Jabate i k'a dɔn min ye nin douanier in ye a tɛ ka kɛ sababu ye douaniers bi baara min na jamana in kɔnɔ k'a b'u to a tiɲɛ Jabate i k'a dɔn i y'a minɛ ngami i k'a dɔn e ko Bamako kasomoba a dalen de ye wa Jabate a minɛnen bɛ min na Jabate i k'a dɔn nin bɛ cɛbakɔrɔ lamaloya kosɛbɛ n'a fɔra k'i bina muso kan nin ye kuma jugu da ye hali bi sɛbɛnnikɛla ko Jabate jamana in fan bɛ muso la ngami ni ma ɲɛnabɔli k'a la fo ka taa bi dɔ kan kaso kɔni i laban bi t'o nɛnɛ wa douanier in da kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye kiiritigɛla min bɛ komini 4 na Jabate nin dɛtulokɛ koyi sabula i k'a dɔn maa ti bonya ale ka minɛni ma i tɛ kɛ tɔgɔtigi ye a ka minɛni ma Jabate i k'a dɔn kolokala ko walima kojugu kɔni n'i y'a kɛ n'ale kɔni dulo dar'a kan Jabate min ye Dirisa Amidou Touré kaso kɔni i b'o nɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana mɔgɔ tun bɛ kiiritigɛla min na i k'a dɔn Dirisa Amidou Touré don Jabate sabula a tɛ sira i k'a dɔn a ti yɛrɛyɛrɛ a tɔnsi tɛ jɔ a kojugu kɔni kɛ Jabate n'a tulo dara kan i minɛna maa min ye wuli ka jɔ kɛ kɔsɔ in na kuma min kun bɛ ŋunuŋunu na a bɛ waati jan bɔ Karimu Keyita ka ko la cɛ min sera ka bataki kɛ k'a fɔ a ka taa minɛ kan ale don Jabate o tɛmɛnen kɔfɛ ŋanamu kɛbaw i k'a dɔn ani ayiwa jamana in maaba caman bɛ yen ale de kɛra sababu ye ka tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa an bɛ don min na ko bi jamana den bɛɛ lajɛlen kan k'i cogo dɔn i k'a dɔn kɛwale jugu cɛjugu la Jabate i k'a dɔn karisa binna muso kan nin ye tɔgɔ tiɲɛbaden ye cɛbakɔrɔ ma nin douanier in Jabate a taara i yɛrɛ sɔrɔ nin ko kɔnɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i k'a dɔn a gɛlɛyara a ko min ye nin kiiritigɛla ye hali kɔsɔ in na nganaba dɔ tun bɛ yen ko ayiwa Jariso kun ye nganaba ye nganamu bunanku kan juin kalo tɛmɛnen na ale de tɛgɛ dɔw k'a minɛ sabula ale de tun bɛ ayiwa telefɔni siraw ni dɔnniya siraw n'o ye ayiwa nouvelle technologie ye Jabate a bɛ se k'i nganamu ten k'i ka fɛnw minɛ yala a kun kelen bɛ k'i waada dɔ la a kun dan b'i yɛrɛ kɛ colonel sapeur pompier dɔ ye Madi Kama Jawara ye a kun dan b'i yɛrɛ k'o ye a delila ka sɛbɛnni kɛ k'o ci o kanubaw ma ko o bɛ degunba la u ka wari caman ale de kɛra juge in de kɛra sababu ye ka tɛgɛ da o cɛ in kan a ko an bɛ don min na ko bi Jabate i k'a dɔn kuma min kɔni ye ŋanamu kɛbaa ye jugutigiw sɛbɛnnikɛla ko i na Idrissa Amidou Touré sɔrɔ i ɲɛ wa i k'a dɔn sanga bɛnna fa bɛnna jɛka in ha mɔgɔ t'o la koyi ayi a bɛ se k'i malo ten nin ye ko kura dɔ daminɛnen ye o de ka ɲi n'a ma kɛ taa a ti ɲɛnabɔ nin ye tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ Dabatungara ye ko kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ ma tɛngu a dafara Jabate foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin diɲɛ maabaw ma ani diɲɛ maasɛbɛw Jabate i k'a dɔn kira mɔdenkɛ jogo bɛ minnu na min ye Jafari Selimankɔrɔni kira mɔdenkɛ jogo bɛ minnu na i n'a fɔ Ibrahima Kara ɲɛna Jabate kira mɔdenkɛ ko Jabate i ka teliya
a tigi ka nafa ni tiɲɛ o cogo b'ale de Ibrahima Karan yɛrɛ n'a fɔ ka waliman dɔn wajibate i k'a dɔn jamana a ɲumankɛlaw a ti fɔ ka ban min ye Ba Seydou ye Ba Seydou Sila an ka foli b'a ye i y'a dɔn Dankɔrɔba kɔni ale tɛ ale de ye jamana in nafolotigiw ka alimami ye min ye Seydou Nantume ye wajibate i k'a dɔn foli ani tani an n'o kɛ ka ɲɛsin Murubuni ma GDCM Muru san b'a sɔrɔ foro la o bɛɛ wani Muru kɔni dɛ Muru tɛ ko yɛrɛ jaba Bamakɔ fɛ bilen Bamakɔ bilen Muru kɔni ni san t'a sɔrɔ jaba foro la i b'a sɔrɔ a ye propriétaire foro la usine b'a a kari a yɛrɛ bɛ yaala o nɔfɛ an ka foli ani tɔni wajibate i k'a dɔn ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma min kɔni ye salimasaga ye Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ nka saga feerelaw n'u m'u cogo dɔn u ni saga tɔ bɛ taa dɛ i ye min fɔ a tɔ man jan dɛ cargo wulila dɛ avion bɛ jigin 11h chinois saga cargo wulila dɛ 13h u y'a fɔ ko avion bɛ jigin aéroport la Dadumakɔrɔni a falen don saga la tɛp saga million saba ni kɔ o de natɔ don Bamakɔ yan ni y'a dɔn ni m'i ka saga daja i tora a la o i bolo bɛ to a la dɛ wajibate waati dafara karamɔgɔ dɔ bɛ tun wɛrɛ yan'an bɛ wele Gana ye Dankɔrɔba in a bɛ Kaɲɛ kɔnɔ n'o ye chef d'escadron Lasine Tama Keyita maninkakɛ i k'a dɔn ale de kɛlen bɛ ka tatugu Bama ɲagamu na belebele jamanja a ka yɛlɛ n'a ye yɛlɛ daminɛ ale tɛ fɛ a ɲin ka datugu commandant Lasine Tama Keyita wa tenni bɛnnen don a la fo k'a dama tɛmɛ ale ni maa min bolo de i b'a dɔn ayi min kun bɛ CCR la Ablaye Kulubali u bɔlen don belebele jamanja sanfa dugufa a bɛ aéroport la sisan u bɔlen don commandant Ablaye Kulubali n'i y'a ye tenni de ka ɲi a la wa a bɛ baara de dɔn wa ayi sisan kɔni mɛ min kɔni bɛ sisan aéroport a bɛ tile sisan i kana se k'o lafiya u b'a fura sisan wajibate waati dafara sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛna sigi sen kan n'olu wulila Ahmed Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don sɔfɛrɛtɔw ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 wajibate ntɛnɛn don ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali wajibate k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ne ka Mamutu Suruni kuma t'a dabile o a bɛ ɲɛnabɔ ala jɔnni min ɲɛnama ka saga kelen jan k'a di Mamutu ma sa a ye n dɛmɛ ni saga kelen sa ka bolo teliya a ye teliya ka nin di san k'o di n ka technicien waraba ma Jabate Daba Tunkara wa salam. Jekafo